an bɛ maliyɛn den bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ folen don l'empereur Assimi Goïta donc o y'an donkan ye dugubila ka salada wuli soldat bɛ yan camarade Tahirou Ba belebele Bapolo donc Amara c'est la jury chercheur bi caman ye kuma caman fɔ avant projet la mais Amara de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ye a da don sujet in na k'a dɔ ɲɛfɔ a la parce que ale ka domaine don min bɛ min dɔn ka t'o bolo kunun sini Amara y'i da don ko in na a ye dɔ walawala la donc avant projet a kuma cayalen don mais ne kɔni bɛ n sɔnni sigi yɔrɔ min na o y'a bamanankan côté parce que mɔgɔ tɛ se ka ban koro la koro sogo la k'a naji min anw tɛ faransi fɛ an bɛ ka faransi gɛn ka faransi ka kan ta ka baara kɛ n'o o ye ka i ban koro sogo la k'a naji min o bɛɛ ye kelen o ye ne ka faamu ye donc bi an bɛna don détail kɔnɔ n'an bɔra Richi nouvelle dumanw bɛ yen partage ka kɛ dɔrɔn Richi an bɛna taa yen an bɛna don Richi ni Mali yɛrɛ ka kow ni ɲɔgɔn cɛ ani nouvelle minnu bɛ Richi an ka ministre énergie mine Serou ale bɛ yen donc an bɛna détail caman di o ko kan an bɛna kuma di Tahirou ma ka foli kɛ Amara bɛna foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka kow ka bara datigɛ avant projet ka kuma di Amara ma ka ɲininkaliw tɛ bɔ a la ka ko in a ka walawala an ye Amara bɛ baraji sɔrɔ parce que ko in ko caman bɛ ko in kɔnɔ f'an ka walawala maliyɛnw ye u k'a fɔ jury chercheur donc Tahirou an ka foli di maliyɛnw. Balma cɛna muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ka taa k'a ye fotaw de ni Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ɲankuma Segu 4 Marakadugu 9 do dugu 12 an bɛ Segu maakɔrɔw fo ka alimamiw fo ka dugutigiw fo victoire et gloire espoir tous fama a président d'honneur Seko Lassana Kane belebele a ka foli bi yan nɔ an ka président Sekou Tounkara les politologues les patriotes depuis New York a fana ka foli bi yan nɔ an bɛ Segukaw bɛɛ lajɛlen fɔ Damagile n b'i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ la Amara Sila mon jeune frère on est ensemble pour le Mali aucun sacrifice ne serait de trop donc o de kun folikan bɛ ne bolo sɔnni an ka don détail la hakɛto bɛ nin ka Salam Mohamad jury chercheur ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka bɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna avant projet ko in Amara foli kɛ fɔlɔ n ka sɔrɔ ka na ɲininkali tɛngu i la an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka bɛɛ barikada foli tɛmɛlen kɔ Damagile an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ parce que u kɛlen bɛ k'an ka pages signaler Damagile n'a ye vidéo daminɛ dɔrɔn Tahirou Ba u b'an ka vidéo de signaler est-ce qu'il y a faamu parce que an bɛ kuma min fɔ an bɛ jahanama de jigin dɔ tulo kɔnɔna la donc o de la u b'an ka vidéo signaler pour que an ka audience ka se k'a minɛ mais o t'an décourager dɛ hali ni mɔgɔ 2 de bɛ yen i b'a kalama kɔrɔ an b'an ka vidéo kɛ est-ce que vous voyez Damagile donc Damagile yɛrɛ ta daminɛ la ka foli di an ka Serifukɛ ma d'abord Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi reindimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Sekou Lassana Kane an ka président d'honneur belebele bɛ Segu yan Lassana Kane ŋunana don min na Mali kɔnɔ a don a ma dogo maliyɛnw na a ko maliyɛnw ma ko in banna k'a ka degun a ka tɔɲɔ ko a y'a ɲini Ala fɛ Ala sɔnna a ka degun n'a ka tɔɲɔ k'a banna ko in dun banna de a ma tɛmɛ une semaine kan a sen dalen bɛ dingɛ min da la an bɛ dugawu kɛ halisa a ka continuer k'a sen da o dingɛ da la ka Ousmane Cherif Madani Aidara fo Sufi Bilal a karamɔgɔw ka ca Buye Ashrafu Sarafa ka partage ɲini aw fɛ a ye partage a ye o fanga bonya page 2 fɛn bɛɛ bɛ k'an lajɛ a ye partage a y'a fanga bonya an bɛna an da don sujet baden na Damagile kuma b'i bolo. Amara avant projet a ko kuma bɛ sen na kuma ye maliyɛn bɛɛ ye tulo ma jɔ bi kuma kelen de bɛ Mali jamana kɔnɔ bi parce que dɔw dabali banna dɔw ɲɛna k'u bɛ sogo de la dɔw ko est ce que nin ko in k'olu ma hakili jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ fɔlɔ parce que ko min don a ko bɛ sen na ni ko min ma ban mɔgɔ se k'i dan tigɛ a la kosɛbɛ nka Amara mɔgɔ bɛ ko dɔ natɔ ye k'a kunbɛn joona mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko caman bɛ fɛn in kɔnɔ k'o ye majɛ anw yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ an ka kan parce que bi an bɛ min nɔfɛ bamanankan hali n'i ye sɛgɛ an tɛ tubabukan fɔ n'i ye sɛgɛ maliyɛn bi parce que i se k'i ban koro sogo la k'a naji min a bɛɛ ye kelen ye an ko an tɛ faransi fɛ an ye kɛlɛ kɛ ko faransi ka taa an ye faransi an bɛ ka faransi labila mais n'a fɔra bi ko faransi ka kan ko an y'o ta k'o don an ka langue hali ni faransɛw yɛrɛ ye nin mɛn vraiment Amara maloya dɔɔnin don anw yɛrɛ bolo an minnu bɛ yen bi n'an bɛ k'a fɔ k'an bɛ ka
kɛlɛ kɛ an ka dignité ka segin an ma jamana in kɔnɔ mais ko caman fɛnɛ b'a kɔnɔ parce que a bɛ komi dɔw yɛrɛ ko k'i b'a ko n'i ye faransi constitution ta k'anw ta lajɛ ko fɛn yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ k'aw komi an taara faransi constitution ta ka n'a bila mali kɔnɔ amara ko in kɔnɔ e ye mun jate a minɛ a la i bɛ se ka mun de walawala parce que e de kɛra maa fɔlɔ ye min ye kɔrɔfɔ caman fɔ fɛn in kan i bɛ se ka mun de walawala ka halisa k'a ɲɛfɔ an ɲɛna Damangile ka kɔrɔfɔ diyara n ye ni kɔrɔ Tayiru ka permission ye an m'an da don a la constitution in kɔnɔ mun ni mun de b'a kɔnɔ min ɲana min ma ɲa ani proposition jumɛn kan ka kɛ Damangile n'i y'a ta k'a lajɛ maliyɛnw bɛɛ kuntigi dalen don constitution in kan parce que ale de kan ka na ni refondation ye ale de kan ka na ni yɛlɛma ye an bɔra an ye M5 kɛlɛ kɛ yɛlɛma ni laɲini dɔw de kama o laɲiniw est-ce qu'il y'a faamu ka na ni république kura ye kɔrɔlen min bɛ yen ko système bila ka bɔ faransi ka jɔnya kɔnɔ a vie bon i b'a ye k'a fɔ an jigi tun bɛ constitution ma cogo min na i b'a ye majɛ dɔw yera constitution na komi document hadamaden mana baara o baara kɛ a baara bɛ se ka améliorer a baara dɔ bɛ se ka fara a kan mɔgɔ kelen ka dɔnniya tɛ dɔnniya ye jama ka dɔnniya o de fanga ka bon mais mɔgɔ minnu y'a kɛ an ka dɔn k'a fɔ c'est à dire bɛɛ bɛ se ka fili ou bien bɛɛ bɛ se ka document dɔ kɛ e hakili la min don mais i b'a sɔrɔ o ni jamanadenw hakilina o tɛ kelen ye donc constitution n'i donna a kɔnɔ Damangile n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi fɛn jumɛn de ye Mali ci Damangile i b'o dɔn o de ye ne ta n'a bɛ f'o ma propriété privée kɔrɔ Tayiruba yɛrɛ b'o dɔn ne ta bon i b'a dɔn an ka constitution in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ne ta o de bilalen bɛ sanfɛ o bilalen bɛ sanfɛ ni dalilu jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ an ka constitution daminɛ la u y'a yira fɔlɔ ko buna adamaden ka hakɛ buna adamaden ka hakɛ u y'o de bila sanfɛ u y'o de kɛ constitution article fɔlɔ buna adamaden olu ka hakɛ alors que n'i ye Modibo Keyita ka constitution ta k'a lajɛ Damangile i bɛ mun de ye i b'a ye a ye jamana de bila ko faso de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ jamana de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ fɛn tɛ se ka bonya jamana ma bon n'i y'o kɛ mun de bɛ na i b'a ye mɔgɔw bɛ faso de bila ɲɛfɛ i b'a ye ni ko o ko bɛ kɛ faso fɔlɔ de bɛ lajɛ intérêt général n'o bɔra yen est-ce qu'il y'a faamu adamadenw ka hakɛ bɛ na hakɛ tɛ adamaden bolo hakɛ bɛ faso de bolo fɛn bɛɛ ye faso de ta ye i b'a ye Modibo Keyita ka temps na patriotisme faso kanu mun ka bon a jubaju bɔra yen yɔrɔ de la en même temps n'i ye Irisi lajɛ ka Chine lajɛ olu bɛɛ ka constitution na i b'a ye a bɛ daminɛ k'an ka faso fɔlɔ bila sanfɛ ko faso de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ni faso n'i y'a mɛn jamanaden faso de bɛ yen ni faso tɛ yen jamanadenw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan donc Mali la anw ye o erreur de répéter Faransi ka constitution na n'i y'a ta k'a lajɛ des droits et devoirs de la personne humaine anw y'o o droit n'o liberté kelen in dɛ anw y'o de ta k'a k'an ka constitution article fɔlɔ ye Faransi ta mais alors que n'i ye maliyɛn bɛɛ ɲininka bɛɛ ko k'an ka bɔ Faransi ka système na bɛɛ ko k'an ka k'an faso fɛ ne bolo pour que k'a jira k'an bɔra système in kɔnɔ parce que pays francophone olu ka système de ye nin ye ka buna adamadenya ka hakɛw ka olu bila sanfɛ ka tɛmɛ état yɛrɛ kan donc o senfɛ n'o kɛra jamanaden bɛɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ fanba bɛ kɛ taɲina de Damangile bɛɛ b'a fɔ ne ta mɔgɔ si tɛ miiri faso la parce que jamana kɛlen don ka droit dilen bɛ denmisɛnninw ma droit dilen bɛ musow ma est-ce qu'il y'a faamu droit dilen bɛ est-ce qu'il y'a faamu syndicats ma droit dilen bɛ hakɛ ni kulu o kulu bɛ droit bɛ bɛɛ bolo jamana la ni droit cayara bɛɛ bolo Damangile o jamana bɛɛ b'i ta de ɲini bɛɛ b'i ka hakɛ de ɲini o de bɛ na ni jamana cilen ni jamana halakili ye o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ don a kɔnɔna la est-ce qu'il y'a faamu n'i y'a ta k'a lajɛ président ka fanga an bɛna président ka fanga lajɛ Damangile n'i ye Mali ta k'a lajɛ président k'a daminɛ Alpha ka se ka na an ka président laban IBK hali minnu ye transition kɛ Damangile b'a ye Mali président ka fanga a kun ka bon kojugu o de kɛra sababu ye président kɛra masakɛ donc o de kɛra sababu ye u filila ni mɔgɔw tun ye fili f'u ye u tɛ sɔn ka segin u kɔ o de kɛra sababu ye coup d'état kɛra président na parce que fangaba b'u bolo u filila système tɛ yen k'u bɔ yen ne bolo n'i bɛ constitution kura kɛ i b'a lajɛ président ka fanga ka hakɛ bɛrɛbɛn kana fanga sugu dɔ d'a ma fanga min don dɔ n'a kɛra mɔgɔ sugu dɔ ye a contrôle o bɛ tila ka tila i la Damangile i b'a ye k'a fɔ na président ka fanga renforcera i b'a ye fanga min tun bɛ gouvernement yɛrɛ bolo u y'o fanga yɛrɛ minɛ k'a bɛɛ di président ma parce que fɔlɔ a tun bɛ fɔ c'est le gouvernement qui détermine et conduit la politique de la nation sabu ko c'est le président qui détermine le gouvernement conduit ɲɛ tɛ u ye i b'a ye k'a fɔ u ye gouvernement ka prérogative dɔ u y'a ta k'a fara est-ce qu'il y'a faamu président kun o tɛmɛnen kɔ tuguni Damangile
Premier ministre yɔrɔ ni hakili b'a la constitution kɔrɔ kɔnɔna la Premier ministre kun bɛ est-ce qu'il y'a faamu i ka démission a kun bɛ taa assemblée de ɲɛma ka taa ka programme yira yen ni olu ma sɔn a ma assemblée bɛ Premier ministre kɛ o bɔra la sen na o bɔra la a yira la ko Premier ministre il est responsable devant le président kelen de bɛ se ka wuli sans assemblée tɛ se ka président la wuli motion de censure k'i b'a kɛ gouvernement kan o tɛ yen tuguni quoi donc au bɔra la o ye ka président ka fanga halisa u bɛ ka dɔ fara a kan alors qu'on doit se méfier d'un président super puissant n'a fɔra président Assimi tɛ dɛ président en tant qu'institution an kan bɛ o yɔrɔ de ma est-ce que vous voyez donc i b'a ye président ka kalikan na Damanguile normalement kun kan kan k'a fɔ ko ni président b'i kali n'a bɛna fanga c'est-à-dire n'a bɛna fanga baara daminɛ a k'i kali a ka diinɛ la kɔrɔta Yoruba c'est-à-dire ni silamɛ don a k'i kali kuranɛ la est-ce que y'a bɔ ni chrétien don a k'i kali chrétien a k'i kali bible la n'o ka sɔrɔ est-ce que y'a faamu a ka hakɛ to n'a bɛ bamanan tradition de la fɛn minnu bɛ yen an ka kɔmɔ n'an ka jo a ka i kali o la a ka ca Ala fɛ i b'a ye k'a fɔ président u kɛ man di k'u ka serment trahir o la mais i b'a ye président ka serment kɔnɔna la o tɛ a la est-ce que fɛn t'a la a b'i kali dɔrɔn u ye texte dɔ de fɔ constitution k'a b'i kali k'a fɔ a bɛ constitution bato ka constitution respecter mais kuranɛ ni fɛn t'a la mais kɔrɔ tun bɛ assise la o a ma fɔ ko ni mɔgɔ min b'i kali sisan i k'i kali c'est-à-dire i bɛ diinɛ min na dɛ i kali o livre laban tiɲɛ bɛ fɔ quoi o la i tɛ se ka nkalon tigɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw la tuguni a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ toujours président ka prérogative la Zeyna particularité dɔ kɛra a la a particularité ka ɲi mais n'i ko k'i b'a layɛ yɔrɔ dɔ fɛnɛ la est-ce que i b'i yɛrɛ ɲininka ni yɛrɛ nɛgɛ fɛnɛ t'a la a fɔra anw ka nin constitution na ko président bɛ se ka gɛn ka fanga bila a bɛ se ka gɛn ka fanga bila ka destituer ni avant projet na ko président k'a bɛ se ka gɛn ka fanga bila o bɛ fɔra ni avant projet na mais a bɛ gɛn ka fanga bila condition jumɛn de la est-ce que i y'a faamu c'est-à-dire an ka wasabulon n'o y'an ka parlement Damanguile parlement kɛra fila de est-ce que i y'a faamu assemblée kɛra fila ye donc parlement o kɔrɔ ye ko chambre fila de b'a la a bɛ f'o ma bicaméralisme chambre fila c'est-à-dire chambre fɔlɔ o bɛ wele ko assemblée o assemblée kɔnɔna la députéw de bɛ yen est-ce que i y'a faamu o députéw élection bɛ olu sigi o tɛmɛlen kɔ chambre filanan kɔrɔ ta Yoruba o ye est-ce que i y'a faamu ko le haut conseil de la nation o ye chambre filanan ye o ye élection mairie élection minnu bɛ kɛ maire minnu bɛ sigi olu 3/4 ɲɔgɔn est-ce que i y'a faamu o chambre 3/4 o bɛ bɔ maire minnu bɛ sigi élection communale ani régionale ninnu na est-ce que vous voyez donc chambre mana kɛ fila ye o est-ce que i y'a faamu kɔrɔ ta Yoruba dɔ bɛ fara jamana musakaw kan i b'a ye k'a fɔ an ka budget a tɔ bɛna alourdi alors que état mago bɛ budget ba de la k'a consacrer défense ma n'i ye Sénégal ta k'a lajɛ Sénégal y'a ka chambre kelen a y'a éliminer mais ni parce que a dépense ka ca mais Mali la pendant que tɔw b'u ta bɔ anw tilala ka na ni o est-ce que i y'a faamu o système kelen n'o de ye haut conseil national ka chambre kɛ fila assemblée ani haut conseil national mais n bɛ yɔrɔ dɔ f'i ye i b'a dɔn ko nin bɔra yɔrɔ jumɛn na nin bɔra France constitution de kɔnɔ n'a mara mais yani an ka taa ɲɛfɛ sisan an b'a dɔn parce que mɔgɔ caman bɛ ka Asimi bolo ɲɛsin a ma sisan k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko bon ko parce que ale yɛrɛ bɛ ka jalaki ko in na dɔw bɛ k'o de pour le moment mais est-ce que an y'a ye a ko komi Asimi baara in to dɔw de bolo k'a labɛn ka n'a yira ale la ale fana k'a ta ka taa n'a ye assemblée la avant projet don hali n'o y'a sɔrɔ a fɛn ma kɛ mais a ko mɔgɔ dɔw de y'a labɛn ou bien mɔgɔ minnu ye labɛn o an mara olu ka fɛnw ko u taara Faransi sariya olu taara Faransi ko de ta ka na bila yan ou bien u t'anw ka danbe an yɛrɛ mago bɛ min na est-ce que u b'o dɔn minnu ye fɛn la minnu ye avant projet labɛn est-ce que u bɛ Mali réalité yɛrɛ Damanguile n tɛ n dogo la i ye question nafamanba de fɔ n bɛ fɛ i ka segin i ka question in kan parce que i ka nin question in nafa ka bon kojugu e ka segin i ka question in kan tuguni parce que bi Asimi ye dɔw de bila nin baara la Asimi ye masakɛ mais conseil de b'a bolo mais hali nin fɛn a ye mɔgɔw de ta minnu y'aw ka droit in kalan kɛ minnu bɛ yen ni ɲininikɛlabaw don juristes don chargés minnu bɛ yen ni kodɔnnaw don ka baara in kalifa u la k'u ka avant projet loi dɔ kɛ ka n'a d'a ma a ditɔ a bɔra télé la u bɛɛ y'a ye u taara di don min na mais Asimi yɛrɛ ma sigi a kunna k'a baara kɛ mais
a ye danaya de da dɔw kan olu de bɛ jamana in ko dɔn u kana ko ɲɛnama dɔ ta ka yira jamanadenw na mais est ce que ko ye an tɛ se k'a fɔ minnu ta est ce que olu bɛ jamana in réalité u b'a dɔn a mara. Merci i ka nin question in na mun y'a to est ce que y'a faamu ninnu u ye constitution baara min kɛ ani France constitution bɔlen don article baden na c'est à dire sɔsɔ cogo t'a la ci cogo t'a la est ce que vous voyez parce que Damangele mɔgɔ fanba fɛn bɛɛ bɛ nin kɔnɔ a fanba y'a ka kalan kɛ France de donc n'i ka kalan kɛ France diyagoya i bɛ na ni France système de. Mais est ce que ça c'est une raison de plus ou ka o fana ta systématiquement bon n bɛ ka min f'i ye commission in sigitɔ Damangele ne kun ye fɛn dɔ fɔ Kɔrɔ Tayiruba c'est à dire ko commission sigitɔ u ka tubabu u ka minnu y'u ka kalan kɛ France u k'o k'a la u ka Russiw k'a la u ka Chinois k'a la e b'a kalama ko docteur droit dɔnbaga ɲɛnama baden de bɛ Russie ka tila k'an ka se ko chef coutumier n bɛ nalen Chine droit dɔnbaga ba baden de bɛ yen Cuba droit dɔnbaga ba baden de bɛ yen surtout an bɛ ka taa sira min kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sa ani Russie ka sira de ka surun o de bɛ faso kanu don jamanaden na ani Chine ka sira de ka surun ani Cuba ka sira de ka surun kɔrɔ bɛ a dɔn est ce que y'a faamu donc mais ne ye constitution dilanbagaw e y'o fanba bɛɛ kɛ mɔgɔ minnu y'u ka kalan kɛ France mais Damangele o tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ o bɛ France système de ta ka na n'a ye o. bon Amara tayo yɔrɔ dɔ commission in na an ka alimamiw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔbaw les leaders religieux les coutumiers les donsow mo jamana réalité yɛrɛ quoi baara kan est ce que commission na mais commission na n kɔni b'a dɔn u ye seko mɔgɔ dɔw ta mais n t'a dɔn n'u sera en profondeur mɔgɔ dɔw kɔni taara est ce que y'a faamu. Ni ma fili est-ce que wari tɛ muso je pense que y a ne kɛmɛ mun ma ni minnu ye art ni culture kalan école la o tɛ ne kɛmɛ mun ma par exemple Dumbe Fakoli a ka foli bɛ yan a y'an ka Mali kalankɛlaba dɔ Dumbe Fakoli y'a yira k'a fɔ ko bi bi in na Mali bɛ yɔrɔ min na les gardiens du temple k'olu associé an ka gestion publique la donsow mɔriw dɔnnibaw dugutegiw a kɔni a ka ɲi voilà a ka ɲi. Donc kɔrɔ bɔra ka min fɔ Damangele o yɔrɔ de don est ce qu'il y'a faamu parce que mɔgɔ minnu y'a kɛ a fanba y'u ka kalan kɛ France donc o bɛna France copier coller de ta ka o bila an kunna 91 constitution n'i y'a ta k'a lajɛ ta France ka constitution de 1958 ta k'a lajɛ u ye France copier de quoi c'est à dire i mana ta k'a lajɛ quoi i y'a faamu u ye kɔrɔlen u ye France ta de ta k'a bila a t'an ka réalité a t'a refléter an ka réalité tɛ a bɔra wali yɔrɔ de la est ce qu'il y'a faamu. N'a nana ni constitution kɔnɔ Kɔrɔ Tayiruba Mali problème kɛra mun ye an b'a fɔ ko jɔn ye Mali ci France est ce que y'a faamu an ka parti politique Damangele démocratie min nana n'a fɔra ko multipartisme ko ka parti caya Damangele Mali parti ka ca parti 200 jamana kɔnɔ idéologie 200 parti 200 o kɔrɔ ye ko idéologie 200 jamana kɔnɔ anw dun ka devise ye ko hakilina kelen kun kelen na kelen taga sira la kelen parti 200 bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ ko jamana ka jɔ cogo min na sa multipartisme intégral o multipartisme kelen est ce que y'a faamu voilà donc o multipartisme kelen o de bɛ nin kɔnɔ parti nombre ma réduit nous changement na Tayiruba an bɛɛ y'a kuma fɔ M5 kɔnɔ an bɛɛ kun jigi b'a kan ko parti tɛna tɛmɛ 3 ou bien 5 kan n ko Assise yɛrɛ kumana parti nombre kan parti ka ca ko parti ka est ce que y'a faamu mais o ma parti c'est à dire anw m'a ye k'u ye parti dɔgɔya quoi. Amara, tu sais le problème est quoi dans ces pays là? Non. Il y a le multipartisme, il y a la multiplication des partis politiques. C'est pourquoi les Yveline Jacques là, olu bɛɛ ye parti créé. Bon ni tɛ maloya ko ya an ma kelen parti top modèle an ka jama an kuma la cause donc kɔrɔ an bɛ avancer parti ko parti nombre ma réduit ni parti du nombre ma réduit ka dɔ bɔ i b'a ye taɲinina de bɛna caya wa ni parti nombre ma réduit ni ala ma jan kɛ ni élection tora ka kɛ tan voilà donc hali ni Assimi sigira n bɛ kuma dɔ fɔ a ye hali ni Assimi sigira ni ala ma jan i bɛ nin parti politique kelen ninnu de ye est ce que y'a faamu maa kelen exactement o parti kelen ninnu olu de bɛ tila ka na Assimi soutenir o parti kelen ninnu a bɛna tila ka olu de CNT la a bɛna tila ka olu de au conseil national est ce que au conseil de la nation Sénat est ce qu'il y'a faamu Sénat de don dɔrɔn tɔgɔ ye c'est à dire u y'a kɛ i k'u bɛ c'est à dire u y'a fɔ k'u bɛ cɛgwan de kɛ n k'o de yɛlɛ ko ye ka au conseil des collectivités ka o supprimer est ce qu'il y'a faamu an yɛrɛ ko ko dɔ bɔra la mais quelque part u taara Sénat équivalent créer wa u ye Sénat équivalent créer k'an ka chambre kɛ 2 ye France chambre 2 bɛ yen
est-ce qu'il y a à noter non verbal mais parce que on a fait une fois à tisser que ce soit un français copier ko jugu un modèle té donc chambre flabé ou français taille o temele ngo tukuni iba e kafo au Sénat qu'on a là ni atagala présent est-ce qu'il y a sang on a discours que chien quel est ta français constitution d'awo yoro adresse à la nation avec discours que chien quel est est-ce qu'il y a au jamana au soba fly no lu farala yoro ngabe fo ma congrès sang on a discours que chien quel est ou congrès là tobukana est-ce qu'il y a ta français fana tala il t'a sur au quel est exactement mot pour mot c'est damangila ama yelema ken kama quoi on a mara bamananga yela de kelen ko mo la donc amena ye mi mega mo toro parce que bamananga ndronto damangile fin badde ne be ni ma yelema angana fo ko refondation anga constitution corona ango réviser anga tono wa suno ni o so sanya parce que be kelen angana fo ko constitution croix de rongwa anga fo ko constitution corolen pentrilé anga fo ko révision mais anga fo ko ni constitution croix anga na bamananga ina ni atagala u ko Mali kamba fe be est-ce qu'il y a Mali kono ko kamba bere konile no état fait mi re mo toro damangile ni mo ma famu ko français langue officielle mo de digira mo la non e ko anwa kan ka re konile no état fait ko re ka se ka fo état ba kando mais koni anga président anga ministre no lu be barake no ta SRL la kuku exprimer français là assemblée kono anga keneba la est-ce qu'il y a jamanadon voilà kuku exprimer kuka tubabu kan fo damangila anga premier ministre par intérim ye kuma do fo abene agli jugono la ko l'art de dribbler soi-même tout en gardant le ballon koro o fo to de bamananga na hein sari ko ni pa botigi nya sari ka jere jamge ka jere jamge ni ballon ka passement ka mo bagabaga ka kay go na ta bido me jolé mi no la quoi est-ce qu'il y a bon parce que o yere nege ni damangile est-ce qu'il y a bon on tisse ka français kele ku ka soldat o gen ka donc on a problème français de ko français de on a jamana bla retard là ko ka kla ka fo ka on exprimer français ka kana ko langue officielle amano tellement nga wera do ko ko jugu ge ou kla ka siran quelque part constitution ngono iba e ka fo unana kana munke unana kana ke esia fo ko ko fe ko loi do se gata ko na Mali jaka ba exprimer langue sugu bela mais yana ngata o lao muna o tise ga fo ko constitution ngono ko les langues au lieu de dire la langue officielle est le français ou ga fo ko les langues officielles sont quand ça va ta munun te français parce que ani français be kele de la dama ile arabu kan fle malien ba dembe arabu kan mais dama ile qur'anais kala e qur'anais kala oube est-ce y a bon malien badé avec du sikame o bani risika lien to abo to renforcer am se ga chinois kanta anga mo étudiant badé ne be kata chine munu be chinois kame donc en attendant yani bamananga nga bla bala ka nga fon be seben bamananga na ka kala na fon be appliquer wala donc nantara kenebaw ka kayira kante français fait kan yu haramu avi damangile o senfe esi ya famu an ka nga ira ka fo ko français tanga langue officielle ni malien ba exprimer ko ka ou be kenebaw ka ambe arabu russie ou bien chinois ambe ota on tsega ni keleke ka français gen oluga klaka na foko français en langue officielle no kera obe jate ko ho trahison ko foroba janfa mais comme avant projet redo assimé mo de blaka barake mais problème est mune teruba ni be mo ta ne be kuma do fie ni be sare ni mbara sugula ni bi yelema ke ni est ce qu'il y a famu mo munu ye keleke ko yelema kana yelema chao parce que problème est mune constitution fallait ni te charia ko yo Anganata Oro Jansa, Assise nationale, Manamuna, et participer à Assise nationale. Résolution. Oh, résolution. Ou qu'on a aux résolutions. Car au transposer, est-ce qu'il y a un élément qui est élément qui est texté? Est-ce qu'il y a un article N, article N, est-ce qu'il y a un chapitre D? Est-ce qu'il y a commission si? Est-ce qu'il y a Murotala? Est-ce qu'il y a commission si? L'élément Muroté à la l'effort du changement. Teruba eni ala chene kumene commission ni fendo be ni mesaka passer wa esi ya bon donc on est là on mena ga fo ay mo gré aula mo munu e changement ke parce que non olube jaté de comme les gardiens de la révolution Iran il y a les gardiens de la révolution ni président ko ga be flidron o be giringa fo non on ma révolution ngeni kun kama de on nya ke ni kune kama a ke ni kune kama
an ka avancer tuguni est-ce qu'il y a famu n'i y'a ta k'a lajɛ Tayiruba min ɲininka o i bɛ k'a ka tagali problème fɔlɔ c'est-à-dire problème jumɛn de kɛra sababu ye ni jama y'i fara ɲɔgɔn kan dɛ élection na Mali institution jumɛn de tɔgɔ tora mɔgɔw da élection na min ɲininka troisième tour Manasa Tayiruba ka tila k'a ye k'anw bɛ yɛlɛma kɔ ko y'a faamu ko cour constitutionnelle tilala ka to a nɔ la est-ce qu'il y a faamu ko cour constitutionnelle a ka attribution n'i y'a ta k'a lajɛ toujours président bɛ dɔ sigi institution bɛ dɔ sigi toujours a bɛ cour politique la kalafili bɛ tila ka to a bolo a ka rôle olu de b'a jalatigɛ troisième tour dɔrɔn sa a ka rôle a ma changer est-ce qu'il y a faamu wa non seulement a bɛ Faransi ka système kɔrɔ la mais u ye dɔ wɛrɛ fana a ka rôle kan o ye mun de ye sisan i b'a ye k'a fɔ ni sariya taara yɔrɔ ni fɔlɔ ni président tun ye sariya signé n'a bɛ fɔ a ma promulgation ni président tun ye sariya signé o tun ye sariya ko bannen ye hali ni fili b'a la a tɛ se ka yɛlɛma fo ka loi modifier mais sisan u y'a ye k'a fɔ est-ce qu'il y a faamu ni sariya taara sisan sariya mana taa est-ce qu'il y a faamu n'o k'a sɔrɔ Tayiruba hakɛ min dilen bɛ ma constitution na n'o y'i ka droit de l'homme ye ne ka hakɛ dɔ bɔsili la loi min taara président fɛ est-ce qu'il y a faamu ni o loi bɛ ka hakɛ dɔ sɔsɔ ko Tayiruba k'e bɛ se ka taa loi in convoquer est-ce qu'il y a faamu e bɛ se k'a convoquer cour suprême ɲɛna ne ye loi convoquer cour suprême ɲɛna cour suprême bɛ loi in bila ka taa cour constitutionnelle la cour constitutionnelle bɛ sigi ka miiri k'a trancher k'a lajɛ n'a b'i ka hakɛ sɔsɔ u bɛ loi in a tɛ tunu dɛ mais u b'a application écarter a tɛ appliquer e kan parce que a b'i ka hakɛ dɔ sɔsɔ est-ce qu'il y a faamu e b'a dɔn o bɔra yɔrɔ jumɛn na France constitution ta i k'a kalan i b'o kelen sɔrɔ a kɔnɔ i b'o kelen sɔrɔ a tɛ se n bɛ ka min fɔ a tɛ se ka sɔsɔ quoi c'est-à-dire o tɛ problème ye quoi mais an taara sigi n bɛ ka nin bɛɛ fɔ quoi an taara sigi de ka France copier vraiment mot pour mot en même temps cour constitutionnelle bɛ état min na ne y'a ta k'a lajɛ a kan ka cour constitutionnelle bɛ se ka supprimer k'a ka baara fara cour suprême ma en réalité cour constitutionnelle tɛ cour ye koyi est-ce qu'il y a faamu parce que cour min ni a ma wele k'a ɲininka ko la est-ce qu'il y a faamu cour min ni élection wagati tɛ ale da tɛ don ko la est-ce qu'en réalité o ye cour ye alors que kiirisow la taa don o don kiirisow la i bɛ taa problème sɔrɔ tribunal ni fɛnw na donc cour tun bɛ se ka supprimer an ka jamana institution u y'a lana 8 la u bɛ constitution in kɔnɔ alors que institution tun bɛ se ka dan 4 ma Modibo Keita ka constitution na institution 4 de tun bɛ yen institution 4 mais anw y'a lana 8 la a 8 la i b'a ye fɛnɛ u bɛɛ tɛ baara kɛ par exemple le Haut Conseil culturel, social et économique est-ce que b'ale ka baara dɔn e b'a ka incident jumɛn la jamana ka mara kan min ɲininka kɔrɔ patronat mɔgɔw de bɛ taa yen nɔ est-ce qu'il y a faamu ani syndicat ani syndicat e y'a mɛn k'u sera ka fɛn jumɛn kɛ yɔrɔ la k'a nafa bɛ ka se ma deli ka sɛ dabɔ ji la o ye fɔlɔ ye le Haut Conseil des collectivités e y'a mɛn u ka incident jumɛn de bɛ jamana marali kan min ɲininka ça c'est même un prolongement est-ce qu'il y a faamu de la décentralisation oui peut-être pour la partition du Mali on sait pas a tɔgɔ bɔ dɔ filɛ kɔnɔ la haute cour de justice u y'o supprimer est-ce qu'il y a faamu mais fɛn nana o est-ce qu'il y a faamu ko le Haut Conseil de la nation o de ye Sénat équivalent o fɛnɛ nana kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu donc i b'a ye k'a fɔ ni institution 4 ɲɔgɔn bɛ yen nin bɛɛ tun bɛ se ka bɔ a la baara ka to institution 4 ma c'est-à-dire 8 na o tun bɛ 4 bɔ a la a b'a to an bɛ musaka an bɛ wari mara k'a économiser est-ce qu'il y a faamu ka wari épargner ka wari ta k'a di an ka finitigiw ma u ka an dɛmɛ kɔrɔ Tayiruba n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ fɛnɛ ye problème ye an tun bɛ a yɔrɔ la an bɛ segin ka na walawala ko président bɛ se ka destituer a ka fanga bɛ se ka minɛ a la mais a ka fanga bɛ minɛ a la cogo jumɛn na o yɛrɛ fɛnɛ ye yɛlɛko ye quoi pratiquement c'est la chose et son contraire c'est-à-dire président ka fanga bɛ minɛ a la cogo jumɛn na u ko chambre est-ce qu'il y a faamu n'o ye assemblée n'o ye Haut Conseil de la nation k'olu de bɛ commission dɔ sigi ko ka président kiiri ko n'o y'a sɔrɔ président ye dunko juguya kɛ a ye foroba nafolo dun ani juguw ye baara kɛ est-ce qu'il y a faamu ou bien a ka foroba janfa dɔw kɛ ko olu bɛ se ka président juger aw ni ala cɛ président o président n'i sigira Damakile d'abord i b'a ɲini ka wasabulon i b'a ɲini k'olu contrôle de sɔrɔ i b'a ɲini f'i ka mɔgɔw e sigira parti min na dɛ f'e ka mɔgɔw ka kɛ est ce qu'il y a faamu wasabulon kɔnɔ donc c'est comme si le président le futur président de la Mali président prochain il est l'arbitre et le juge et joueur à la fois toujours c'est l'art de dribbler soi-même tout en gardant le ballon
o tɛmɛlen kɔ est-ce que y'a bon ko n'o commission sigira olu bɛ président convoqué donc n'olu ye président convoqué est-ce que y'a faamu u bɛ sɔrɔ ka dossier bila ka taa cour suprême na ko commission ɲɛmɔgɔ bɛ kɛ cour suprême est-ce que y'a faamu président ye mais n'i y'a ta k'a lajɛ président ka décision a ka ɲi mais dans la pratique nin tɛ se ka kɛ président tɛ se ka taa fɛ c'est impossible mais o pourquoi u tɛ se k'a don an ka constitution kɔnɔ nin ye proposition concrète ye munna u t'a don an ka constitution kɔnɔ par exemple le système de pétition a bɛ Suisse ni 10 millions de personnes mɔgɔ million 10 n'olu dimina président kama yan'u ka bɔ ka taa i ko M5 cogo don dɔ M5 kura kana créer u ka taa ka fanga forcer coup d'état ka na mais munna an tɛ système dɔ kɛ sa kɔrɔ pétition 10 millions mana pétition kɛ est-ce qu'il y'a faamu cour suprême u b'a dossier bila ka taa yen o b'a examiner k'a lajɛ ni 10 millions ni réellement n'u ka signature ka ɲi u bɛ sɔrɔ ka président convoqué e yɛrɛ k'a jateminɛ Mali tɛ 20 millions yan ni 10 millions banna président na olu ko ko président ka taa yɔrɔ kɔni i b'a dɔn k'a fɔ ko ni toro jamana kɔnɔ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ o la est-ce que vous voyez donc o b'a to citoyens u da bɛ se ka don est-ce que y'a faamu u yɛrɛ ka jamana président ka ko la olu de y'a sigi o bɛ se ka kɛ sababu olu b'a lataa imaginez ni président ka kan ka taa a bɛ taa nin na nɔgɔya la imaginez ka sɔrɔ coup d'état ma y'a la ka sɔrɔ sarasu sen ma y'a la et imaginez ni système mun bɛ yen M5 na yan'an k'an yɛrɛ sɛgɛn marche ba la marifabali ye damankelen jɛ marifabali ye e yɛrɛ jɛ kɔrɔ yɛrɛ kun y'i dɔgɔya mun ma mais a tilala ka ye est-ce que y'a fɔ donc est-ce que y'a fɔ donc kɔrɔ nin b'a ye n'an ye nin système kɛ a ma se tuguni ni président ma baara ɲuman kɛ a ma se tuguni e k'i dogo ou bien ka gaz affronter i b'a ɲini dɔrɔn ka 10 millions de signatures sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ i bɛ taa n'o ye cour suprême na olu ka u b'a étudier ka examiner u bɛ président ka tagali nɔgɔya sinon à l'état actuel assemblée tɛ bɔ président kɔkɔrɔ bi a tɛ bɔ président kɔkɔrɔ sini en même temps député ka responsabilité ni mun y'a la wasablon ni mɔgɔ minnu ye loi kolon ta est-ce que y'a faamu loi min n'a bɛ faso janfa il faut que député fana ka juger quoi ne ma o y'a la mais ko député ka ɲɛmɔgɔ k'o bɛ se ka juger mais député kelen o kelen o bɛɛ de ka kan ka juger n ko loi dɔw taara par exemple Mali la n ko loi d'amnistie dɔw taara kɔfɛ mɔgɔw bɔlen a kalama a ye mɔgɔw ladimi mɔgɔw t'a dɔn mun na député y'a ta n'u y'o baara sugu kɛ peuple t'a kalama kɔrɔw fana ka kan ka sanctionner u ka responsabilité pénale ka kan ka ɲini cadeau de man kan ka kɛ mɔgɔ ye ko ministre bɛ se ka kiiri fɛn dɔw b'a kɔnɔ olu ɲana par exemple ko ministre bɛ kiiri ka sɔrɔ haute cour tɛ président bɛ kiiri a bɛɛ bɛ kiiri an ka tribunaux simples fɛ olu bɛ se ka président kiiri olu ka ɲi o ye procédure simplifiée mais mun na député tɛ se ka kiiri donc impunité de kan ka dabila comment on dit là immunité b'olu kan est-ce que y'a faamu donc député ka kiiri est-ce que vous voyez n'u ye loi kolon ta ye u mana loi ta loi min u m'a restituer u ka peuple ye député ka kiiri ne ma y'an ka constitution kɔnɔ normalement an bɛ niveau min na pour que ka Mali k'a ta ye munna u t'a fɔ an ka constitution kɔnɔ ko 51% an ka dugu jukɔrɔ nafolo la n'a bɛ bɔ 51% o ka di maliyɛnw ma pourquoi o t'a kɔnɔ pourquoi a t'a kɔnɔ est-ce que y'a faamu an ka CFA ko Mali bɛ bɔ est-ce que y'a faamu CFA la an bɛna est-ce que y'a faamu an ka monnaie nationale